An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko sema ni gatiya karila ɲɔgɔn na kunu tarata don kidali région kɔnɔna la précisément Anefis u ka nin kari ɲɔgɔnna in na u ka fɔla ko u ye tile bɛɛ de k'a la ko wa blessé caman ni mɔgɔ sata caman bɔra côté filaw bɛɛ la nka u ma sɔn ka a nombre exact fɔ ayiwa hakilina jiginna ko alamisa tɛmɛlen u tun se karila ɲɔgɔn na tuguni u ka fɔla k'an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sema de kɛlen don ka t'i sigi Anefis yen nɔ barisa gatiya de tun sigilen don yen nɔ nka u y'olu gɛn ka bɔ yen nɔ ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko kɔna Mopti mara la engin explosif dɔ ye denmisɛnnin kelen faga ani ka fila jogin o sɔrɔla ko denmisɛnnin ninnu de taara u to tulonkɛ la foro dɔ kɔnɔ ka taa bɔ a engin explosif in kan ni k'u tulonkɛ k'o la a ma ɲɛ min kɔ a kɛra explosion ye o explosion in na kelen sara sur place la tɔ fila ninnu olu joginna u ye fɛɛrɛ kɛ k'olu évacuer ka taa n'olu ye Sevare ayiwa an balimaw olu kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan bi aw ni ce aw